Absimilai malaktika don kibaru sanfɛ bi ye araba ye janvier kalo tile 27 ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibaruya minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye k'a fɔ ko Mali kɛnɛyaso baarakɛlaw ni olu ye docteur ye ko olu kɔni bɔra kun k'u ka nisɔngoya jira ko ka sababu kɛ ko u baarakɛɲɔgɔn dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko o fagara majugu kɔni fɛ kibaruya minnu sera ma o kɔɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko kunun min ye janvier kalo tile 26 kɔnɔna ye Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ni kɛnɛyaso maa ninnu bɔra ka heure kelen kɔni baarabila kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni dusu kasilen don kosɛbɛ ka sababu kɛ u jɛɲɔgɔnkɛ ani u balimakɛ min fatura ni ale ye Yusufu Male ye Bura mara la ni ale yɛrɛ bɛ Yoroso kɔni commune kɔni fɛ ayiwa o de kun na ni makofɔlen ninnu kɔni bɔra u y'a yira k'a fɔ wa ko u kɔni tɛna dan nin dɔrɔn ma wa ko min ye Yoroso n'a lamini ye ko kɛnɛyaso maa si tɛna taa nin yɔrɔ kofɔlen in na fo ka taa fɔ ko lakana kɔni basigira ye ani u y'a yira k'a fɔ fana ko olu ka nin nisɔngoya in fanba bɛɛ ko de ye k'a fɔ Yoroso n'a lamini ani min yɛrɛ ye Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ye ko lakana ka basigi walasa olu kɛnɛyaso maaw bɛ se k'u ka baara kɛ cogoya min na nɔgɔya la ko sabula ko n'a fɔra olu bɛ taa maaw kɔni furakɛ ko ni olu yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ bɛ gɛlɛya kɔni kɔnɔna la ko o baara ma nɔgɔ olu hakilina jiginna an b'a yira k'a fɔ Yusufu Male ale kɔni fatura min ye janvier kalo tile 19 kɔnɔna ye ka sababu kɛ majugu wale dɔ kɔni ye ko ale yɛrɛ kun bɛ baara kɛ min ye Bura CESCOM de la n'o y'a kɛnɛyaso dɔ ye tuma min na ale kɔni bɔtɔ don a ka baarakɛyɔrɔ k'a b'a ta a ka so ko majugu dɔw ye mugu kɔni ci a la nka an bɛ don min na ko bi ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ nka a ma dɔn maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya kɔni ta ka ɲɛsin nin makofɔlen ma ayiwa o de hukumu na min ye an ka kɛnɛyaso baarakɛlaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Bura mara kɔni na ko kɛnɛyaso baarakɛla si tɛna taa yen nɔ fo k'a fɔ ni lakana ma sabati ani ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya kɛ o bɛ se ka minɛ cogoya min na walasa olu bɛ se ka lafiya ko lakanabaliya kɔni ɲɔ jalen don Yoroso kɔni mara la o de hukumu na ko olu bɛ fɛ min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ko min yɛrɛ ye septembre kalo tɛmɛnen san 2020 kɔnɔna la ko kɛnɛyaso mobili dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ nanzarakan na ambulance ko o kɔni yɛlɛnna dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan ko o sababuya la maa 4 kɔni sara o la ko o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ ka kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ Gawo dugu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko kɛnɛyaso dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko majugu kɔni taara ka taa u ka waleya cɛjugu dɔ kɔni kɛ yen nɔ ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko kunun janvier kalo tile 26 kɔnɔna la ko Gawo dugu kɔnɔna la kɛnɛyaso dɔ bɛ yen nɔ n'ale kɔni ye kɛnyɛrɛye maa dɔ kɔni ta ye ko marifatigi maa 4 kɔni taara yen nɔ ka taa majugu wale dɔ ta ka ɲɛsin kɛnɛyaso maaw kɔni ma ayiwa ko tuma min na ninnu kɔni taara ye ko minɛn fɛn fɛn bɛ nin kɛnɛyaso in kɔnɔ k'u y'a dilan bɛɛ cɛ ka taa n'a ye ani min ye banabagatɔ minnu taara furakɛli kɔni kama ko olu kɔni ani min ye kɛnɛyaso baarakɛlaw ye ko olu bolofɛnw bɛɛ lajɛlen minɛw na telefɔni ani min yɛrɛ ye nin kɛnɛyaso in ko o furabila yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ko o fura bɛɛ lajɛlen kɔni tagara ni majugu ninnu kɔni fɛ ayiwa an b'a yira k'a fɔ nin waleya ninnu kɛra kunun de nka bi Gawo dugu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni datugulen don ko Gawo y'a yira k'a fɔ k'u bɛ bɔ ka taama kɛ u ka nisɔngoya yira nin lakanabaliya kɔni na u ka dugu kɔnɔna la ko sabula ko lakanabaliya ɲɔ ɲalen don olu kɔni ka nin yɔrɔ kofɔlen in na ko sufɛla t'a la tileganfɛla t'a la ko tuma bɛɛ mugu de bɛ ci maaw la tuma bɛɛ maaw bololafɛn de bɛ bila u la ko min yɛrɛ ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u ka wuli ka fɛɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka fura min sɔrɔ nin lakanabaliya in na ko olu kɔni bɛ fɛ lakana ka segin ka na olu ka dugu kɔnɔna la olu bɛ fɛ ka taa u ka ciw la k'a sɔrɔ u sirannen kɔni tɛ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bandiagara mara la a yira k'a fɔ ko maa 4 kɔni bɛ yen nɔ olu bɔnna u ni na ka sababu kɛ dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni ye ayiwa kibaruya minnu sera ma o kɔɲa la olu y'a yira k'a fɔ ko kunun min ye janvier kalo tile 26 kɔnɔna ye ko nin kɛra Bandiagara ale yɛrɛ ni Bankasi furancɛ la ko tuma min na taama mobili dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale bɛ ka bɔ Bankasi ko k'i kunda Bandiagara kɔni kan ko ale kɔni yɛlɛla dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan ale kɔni yɛlɛlen dugu jukɔrɔ mugu in kan k'a yira k'a fɔ ko maa 4 kɔni bɛ yen nɔ olu bɔnna u ni na maa 7 kɔni bɛ olu joginna kosɛbɛ ayiwa an b'a yira k'a fɔ nin waleya in yɛrɛ kɛra yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Barasara commune kɔni de ko pont dɔ kɔni bɛ yen nɔ o pont in ni a bɛ fɔ o ma pont de Paro o pont in de kɔni fanfɛla kɔni na nin waleya in kɔni kɛra ye ko min ye majugu ye ko olu kɔni taara dugu jukɔrɔ mugu kɔni bila sira cɛmancɛ ko a kun ka gɛlɛn ni taama mobili in kɔni kun ka tɛmɛ ni a ma se nin dugu jukɔrɔ mugu in kɔni wa ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen kɔfɛ
ko ci bilala min ye Bandiagara kɔni finitugu kɔni olu kɔni ye u senfa kosɛbɛ ka se nin yɔrɔ kɔfɔlen na ka taa mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu fatura ko u taara n'u ye Bandiagara kɛnɛyaso kɔnɔna minnu fana joginna olu yɛrɛ fana taara yen yɔrɔ kelen na walasa u bɛ se ka ayiwa ko min ye Bandiagara finitugu ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya cɛjugu kɛ u bɛ se ka minɛ cogo min u ni kiri ayiwa an balimaw ni ne kun ye an ka bi kibaruyaw ye ka dɔ kulo kan aw ni ce aw ni kulo